Mali kono seliba o be ɲɛnamaya ka bɛn sibiri nata ma juwe kalo tile 9 nga dugu kono maaw kɔni i ka dɔn u be ka labɛnw sabati nga a labɛnw a be ka sabati cogo di kɛrɛnkɛrɛnyana dutigiw fɛ nin gɛlɛya wagati in na Kalilu Mayiga an ka ale lamɛn. ɲinan kɔni a ma nɔgɔn dɛ mais halisa an m'an jigi kɛ Ala ye sinon yɛrɛ k'a lajɛ fɔlɔ ni seli tɔ kun bɛna to ni wagati ninnu i bɛ saga de ye fan bɛɛ fɛ non seulement i t'o mouvement ba yɛrɛ ye surtout embargo ko ninnu ni situation ninnu nana don ɲɔgɔn na a nana situation bɛɛ gɛlɛya ɲina i y'a ye vraiment sagako in kɔni a ma nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de parce que déjà 5000 saga o tɛ yen tuguni jamana min kɔnɔ fantanya bɛ niveau min na bɛɛ dun b'a dɔn donc i y'a ye a b'o niveau la dɛ a kɔni ni autorités de bɛ se k'a lajɛ sa u bɛ min kɛ o dun yɛrɛ fɛnɛ bon o kɔni o ye kuma ye sa sinon comme u b'a fɔ cogo min na dɔn selen soguru fu la kɔni marifa yaasa dɔn tɛ fɛn ɲa o la tugun sa dɛ i ka dɔn ka fɔ musolakaw n'olu kɔni olu be sugu kɔnɔnaw la ani i ka dɔn ka fɔ denmisɛnninw ka musaka ye olu fana haminakow ye yala a ko a be ka labɛn olu fɛ cogo jumɛn Fatumata Jalo an ka ale lamɛn. Seli musaka ko sisan kɔni a ka gɛlɛn dɛ foyi de tɛ mɔgɔ si bolo sisan nɔ ala yɛrɛ foyi yɛrɛ tɛ sɛgɛn bɛ dugura ko ka ca an bɛ dugawu de kɛ hali bi sa ala ka na ni nɔgɔya ye sugu kɔnɔna ka gɛlɛn a bɛɛ y'o gɛlɛya kelen ne a bɛɛ y'o gɛlɛya kelen ne fɛn bɛɛ de ka gɛlɛn sisan foyi ma nɔgɔya fɔlɔ i y'a ye selifini ko ma ɲɛnabɔ hali sagako yɛrɛ o si ma ɲɛnabɔ fɔlɔ. Suleman Dambele n'ale ye Pinekola ye Bako Jikɔrɔni ACI la ale kɔni ye mun fɔ an ye nin labɛn in na a ko bi ale bɔtɔ ale denmuso kɔni y'a yira la ka fɔ ni saga tɛ ale kana don so Suleman Dambele an k'ale lamɛn seli labɛnw kan. A denmuso ko bi o donna ko ne bɔla ko papa ko ni saga mana k'i kana siran dɛ k'i ka da kɛnɛ ma ye i k'a ka kɛ ala nana saga bɛ sɔrɔ bi kɔni an b'a la k'a ɲɛɲini a ma sɔrɔ fɔlɔ mais an b'a ko ka n'ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ. Nga ni maaw kɔni i ka dɔn ka fɔ u haminen don seli musakakow la ka da gɛlɛya wagati kan Mohamed Lamine Traoré n'ale kɔni ye mori ye ale y'a yira ka fɔ fɛn min don kuranɛ kɔnɔ a fɔra ka ban maaw u kan ka i ka dɔn tugu hadisaw kɔ ka ni seli ka ale labɛn Mohamed Lamine Traoré an ka ale lamɛn. Kira yɛrɛ ko tɛ kisi n'a b'a ye n'i ma saga sɔrɔ ba faga bon ni mɔgɔ min yɛrɛ m'ale laya sɔrɔ k'ale bɛɛ ka laya faga donc il faut pas qu'on complique des choses an man ka ko gɛlɛya ɲɔgɔn ma quoi. Voilà, parce que kira ko alinazo foto wale iman sanuya ni manaya ali imanu billahi kalimana kada ala la donc ni mun fara an ka to ala taw ko an kana kungo caya nga o benata i ka dɔn ka fɔ an bɛ wagati min na ko sisan dutigiw ani i ka dɔn ka fɔ musolakaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni u cɛsirilen don mun ye seli ye ale musakakow la mun na seli ale bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la cogo min na Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.